أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم amalama magazine di Mali TV lajebaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ye antile anga juma tafsiri kene ka min be ke juma o juma magazine di Mali TV kan bi amina wuli Qur'an suran sabana no ye suratu Ali Imran a aya kemeni bishegni shegna la no de wuli roye walillahi mulku samawati wal ardi ki ka do ko sangolo ni dugukolo ko o masaya ye ala de tay wallahu ala kul shay'in qadir ko wa alai fen be sebadu walma sebaya be tigidu Allah subhanahu wa ta'ala ko ina fi kalki samawati wal ardi ki ka do sangolo ni dugukolo min fora olu dali wa iktilafu layli wan nahari ani suni tile ka fongo nyogonya la ayatin li ulal albabi ko bi ale alaka alaya teme fiyen ira hakili tiguwi ni yaye subi ko tile bi amola wati jan fogo yaw ma chan donsi foy ma yele mewro ko bi aleka alaka alaya teme fiyen ira hakili tigila hakili tiguwi jonyi allazi yazkuruna Allahu qiyaman munu mi u hakili to alala u jole wa ku udan ani u sigile wa ala junubihim ani hali udale u kereukan wa yatafakkaruna fi kalki samawati wal ardi ubu miri sangolo ni dugolo dalila kabako mi mola ubi soroga fo rabbana ko e antige ala ma kala kita haza batilani ko e manin feni nunda gwansande subhanaka kiga do sanunya be e alaye fakina azaba nari kika ankisi ka boy ka tasma la jabam o ko o mogo munu mo fo o de hakili tiguwi ka ni miri sangolo la jena bonya ayanga ni do bekuna ki miri dugukolo fenena jena bonya o be sigile do dugukolo kan itna yorosi ye ko sigile do sani duguche ko luka dugube sani duguche donc ni miri ola ko hakili tigi bi sigi ki miri ka fo a alamani la gwansane o kuma bi soroka ala deli aka ale kisi ka bo aka tasuma la jabam abitanye halisani duwo ye no ye hakili tigi ye abafo arabbana kika do antigi ala innaka kika do man yudikilu naru koni mogo minu tasmana fakad akzaitahu kika do o tigi dogo ya ko maru sare wa mali zolimina minal ansoru ko tonyoli ke lawdun ko deme mate soro lulare o bayira ka fo tonyoli fanwo fa amai hakili tigi ku betanye halisani duwo ye ubafo halisa ko arabbana kika do antigi ala innana munun fle sami ana munadiyan anye wele daba ka wele daka me no e kirawi yunadi ko wele daba imbe ka wele like li imani ka fo kai dana yake alala o an aminu fene dana yake birabikum amala fa amana an lemaniana rabbana antigi ala faghfir lana ika yafalike ye zunubana an jurumula wa kafar anna ika josilike sayatina anga jugumauna wa tawafana ika fatu ma ali abrara ka fara mogo nyumanka nami sa domi ika fatu ka fara mogo nyumanka alisa aglitigi nunga duwo labaye munye uko rabbana kika do antigi ala wa atina ma wa atana kika dilika amo fena iye min layruta ala rusuluka ika cideunye wala tuji zaina yawmal qiyamati ikana malo wala tuji zaina yawmal qiyamati ikana malo kiyama do innaka la yukalfu limiadi kere masaminti layru fongo nyuma afiu o ni nyoro ka dakuru ya fula fo la ka bo tafsiri kono mogo chama me fe mununte ala ka laydu kono olu ba fo wa miri ko obeke ala fle ka fo ya ko la yukalfu limiadi kale ala ta ka layru fongo nyuma yali ni nyoro la o misali doye kabi je dara ala ka laydu doye subi ko dugubi je tile de bi bo korofe abita bi tile bi fe bone mogo min ye ko do ke sisa ka fo ko ko asebe alai munamen fo bibi na mogo be ko tamange mununte ko tawi ni ko kibi ayirawla ko nin ko intenya wa ko ko ala bi kenya muna ala te kenya foila nga fen o te aka laydu kono ni sira ka ala deli ko tile ga bo tile bi fe sini sogoma o tebo o sebe ala nga ko ale ta ka laydu fongo nyo ya ka laydu ye
tile bɔ yɔrɔ ye kɔrɔfɛla ye a bi yɔrɔ ye tilebifɛla ye bon o ɲɔgɔn caman bɛ diɲɛ kɔnɔ a ye layiru ta fɛn caman kan ko n'i ye nin kɛ nin min sɔrɔ ɔ ni e y'o kɛ o mɔgɔ dɔ ko n'i ye nin kɛ nin min sɔrɔ e ko k'o tigi ŋanige ka jugu k'a se bɛ a la o kan'i sɔrɔ donc an b'a fɛ ka o yɔrɔ kɛ ka bi tafsiri kuncɛ suratu Ale Imurana a y'a 194 ni Ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna wuli ka taa ɲɛfɛ aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Folin tamno magazine malla jabako bela jiri aw bismillah aw subu gorfo kene ka mi mege juma Qur'an tafsir ale ko fe abar mum sunna dem se fe Fatmata Jani mi ni bataki wolu weji ma o fe mamun be nol ba na jeni ma o ma be no ko subu gorfo bi bulu sugo mi be na kamana ga ko sebe ibe woleli ke ka fo amba a nyefo sego nyana abi nyefo lukala wan saraka fe na kan abola bulu fe na nyefo ayi wala sa chugo mina be ka familialta o sora la tuguna shego salame wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ijane lettre jumaw be mi e bi anga bataki folo o yechela moy ale ere ayachi anga juma temene fenola ka ale to ko Musa aya yira ka fori ko ale garsege do teri fatorila alhamdulillah rabbil alamin ame o Musa bala ere fo aga magazine dimbali la jeli la kosebe na sugura ka ye ko ale ye teri do soro ye teri fato ye o kadi kosebe o ba yira nafulu tigi do wala fama la mogo donga min ye nafulu tigi kura wala fama kura a o do bina a kanu kosebe ano bina du nyogono je nyogonya la o bo nyogo yira gana soro la ay ni fato be nyogo ye de tin teri akuma du nyogo je na ya soro ani fato be nyogo ye te teri ama do je o bɛɛ ta o kuma kelen la nka o tɛ kelen don o b'a yira a dɔnbaa dɔ bi bali ka kɛ nafolotigi ye ale n'a bi bali ka ɲɔgɔn ye a b'a fɔ a ye ko n yɛrɛ ye baara sɔrɔ nin yɔrɔ la walima n ye gɛrisigɛ sɔrɔ nin kɛra tan o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. an ka mɔgɔ filanan ale ye musolamɔgɔ ye musokɔrɔba don a y'a yira k'a fɔ k'ale sugura de k'a ye ko dɔ nana woro di ale ma. alhamdulillah rabbil alamin ne mɔgɔ nana sogo k'a ye woro bɛ dɔ bolo a nana woro di mo o ka di kosɛbɛ o b'a yira a tigilama bɛna bonya sɔrɔ ka bɔ dɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na nka nafolo bonya don mɔgɔ dɔ bɛna nafolo yɛrɛ de da a ma o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. an ka mɔgɔ sabanan o fana ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de k'a ye ale sen donna bo la bo kɛnɛ kan. alhamdulillah an bɛ ala deli ala ka o ko kɛ hɛrɛ ye n'o tɛ o sogo kɔni don dɔɔni ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye ko i sen donna bo kɛnɛ la o b'a yira a tigi bɛna fariguan dɔ sɔrɔ fariguan min bɛna a la da yɛrɛ de koyi o fariguan o bɛ fariguan kibaruya fɔ min b'a tigi lada. nka n'a sɔrɔ bo jalan tun don walima. Voilà, bojala ne bi nafolo ko fɔ n'a mɔgɔ nana sogo a kɛra i bɛ ka bojala lajɛ wala i sen nana don bojala na ni komi nin bɛ k'a sen donna la donc ni mɔgɔ nana sogo k'i sen donna bojala la a tigi bɛna wari dɔ burunin tɔmɔ walima wari dɔ bɛna cun a kan cogo dɔrɔn a ma sigi ni min ye o bɛ wari surprise ko fɔ. nka yala est-ce que saraka bɛ a tigi ta la min sen donna bo kɛnɛ na. saraka tɛ bɛɛ o la. ni mɔgɔ nana sogo k'a y'i sen donna bo kɛnɛ la an y'a yira k'a fɔ a bɛ fariguan de fɔ pour que ka o invité a tigilama bɛ ji suma ɲini a bɛ ji suma dɔ san walima a bɛ se ka ji yɛrɛ soli fiɲɛ kɔnɔ a b'a di denmisɛnnin ko dɔnbɛlinin dɔ ma ni o ye dɔ min aro a b'a tɔ kɛ a koli ji rɔ ka i ko n'a ye n'o kɛra ni ala sɔnna hali ni fariguan nin nana bɔdaw bɛ sɔrɔ a la teliya rɔ hali n'a kɛra bana dalen ye bana dɔw mago bɛ furakɛ wari ko la ni dɛmɛ sɔrɔla teliya rɔ wala sarakaw nafa n'o tɛ a tɛ latigɛ bali nka a bɛ latigɛ conséquence a bɛ wala kosɛbɛ. an ka mɔgɔ naaninan ale fana ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de k'a ye valise o kɔni o tun b'ale bolo ale bɛ ka taga nka ale nana valise in dayɛlɛ k'a lajɛ yɔrɔ min na a y'a sɔrɔ livre dɔrɔn de bɛ a kɔnɔna na. alhamdulillah o sogo ka di kosɛbɛ ni mɔgɔ nana sogo i bɛ ka taama valise walima bamanankan la kɛsu minɛlen don i bolo o a datugulen don nka e sera i se yɔrɔ i y'a dayɛlɛ dɔrɔn i y'a sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ livrew kɔ walima kitabuw kɔ o ka di kosɛbɛ o b'a yira nkalon dɔ tun dalen don a tigi la walima u bɛna nkalon dɔ da a tigi la nka yɔrɔnin kelen a bɛ jɛ o nkalon in bɛ lajɛya ka bɔ a la.
sarakati bola Fatmata Jane o sarakati ka no ko sebe ni mogo yo sogo faso yi atigi ka jija ka wuro jema den fla nyini aka o sarakati o ye munu me wuro ma yoro la sa la jele no fan jama ina fo ali to jamana ka bo yoro do la do te wuro do bo yoro mi na munu te wuro do ubala je akara gato wala buru kun fila mu oron fitinin fila u bɛ se ka o sarakati ni Ala sɔnna u b'o ko fɛngɛ. Sugu an ka mɔgɔ laban duuran laban o ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de ka muso dɔ ye den bɛ muso in kɔ la. Alhamdulilayi Fatumata o sogo fana kɔrɔ ka di kosɛbɛ ni mɔgɔ nana sogo ka muso dɔ ye ten muso in bɛ ka den ban o ka di. O b'a yira k'a fɔ a jigilama dɔ bɛ yen nka o fana ye musolamɔgɔ ye o b'a fɛ ka ale dɛmɛ a mana kɛ lihalaya fɛn o fɛn kɔnɔ i b'a sɔrɔ jigi dɔ b'a fɛ k'a dɛmɛ nka o tigi b'a fɛ k'ale dɛmɛ ni moyen min ye o moyen ka dɔgɔ dɔɔni komi misali la dɔ bɛ se k'an ye sisan a b'a fɔ ko ninnu ka nin ko in ka di ne ye n b'a fɛ yɛrɛ k'u ka ko lataa fɔ yɔrɔ la min tɛ nin a tigi ŋanige y'o ye nka i b'a sɔrɔ moyen ka dɔgɔ dɔɔni o b'o o ɲɔgɔnna ko fɔ. Nka n'a sɔrɔla kun ye muso ye ten ni den t'a kɔ la. N'a ye muso ye ten ni den t'a kɔ la o bɛ tanu ko fɔ mɔgɔ dɔw b'a ye ka encourager a bɛ lihalaya min kɔnɔ i cɛsiri dɛ i fari kana fa dɛ o b'o ɲɔgɔnna fɔ nka dentigi in t'a kɔni ye mɔgɔ dɔ bɛna a dɛmɛ yɛrɛ koyi nka dɛmɛ in de ka dɔgɔ. Nka est-ce que saraka b'o la. Sarakati bɛ o fana na Famata Jane ni mɔgɔ sogora ka muso denbatigi ye an ko bɛ ŋanige ɲumantigi dɔ fɔ min b'a fɛ k'i dɛmɛ pour que ka o kow lateliya o mago bɛ woro jɛma den 4 la o fana bɛ sarakati nka o bɛ sarakati mɔgɔ la min kunnɔmɔ ka jan ni i ta ye dɔɔni sarakaw bɛ ni u dibaa don nka don nataw an bɛna kuma olu kan saraka dɔw bɛ di mɔgɔ ma min kunnɔmɔ ka jan ni e ta ye dɔw bɛ di cogoya wɛrɛ la ni Ala sɔnna n'aw tora magasin di mali kan a bɛna ko caman dɔn. Oye Seko bɛ dansigi kɛ bi sugu kɔrɔfɔ la o b'a to an bɛ don bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ kɔnɔna na bi bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ na min b'a bolo o ye kunkolo de kuma dɔw la kunkolo fankelen kɛrɛ n'an b'a fɔ ma ko gauche kuma dɔw la o bɛ dɔn kɛ kuma dɔw la droite fana bɛ dɔn kɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don la k'u walawala filɛlikɛbagaw ye. Bon alhamdulilayi bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la ni kunkolo kiniyanfan n'o ye tulo kiniyanfan fanfɛla n'o o bɛ to ka yɛrɛyɛrɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ka i kumasi cɛ cogo ni dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔw bɛ tile damadɔ kɛ u kunkolo kiniyanfan bɛ to ka dɔn kɛ a kunkolo dimi tɛ mɛ a bɛ to ka trembler o ka di kosɛbɛ kosɛbɛ bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o b'a yira o tigilama bɛna hɛrɛ sɔrɔ ka bɔ musolamɔgɔ dɔ yɔrɔ a bɛ se ka kɛ ni cɛgana yɛrɛ don i b'a sɔrɔ a bɛna muso dɔ furu o muso in a ka nafolotigiya sababu bɛ bɔ o rɔ ni muso don n'a y'a sɔrɔ muso gɔnna don a fana bɛna cɛ dɔ sɔrɔ min ni a furu in bɛ diya a la kosɛbɛ kosɛbɛ kunkolo kiniyanfan ka trembleli o bɛ hɛrɛ sɔrɔli fɔ cɛ fɛ ka bɔ muso a sababu bɔ muso rɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔli fɔ muso fɛ ka sababu bɔ cɛ rɔ. Ni numankuru yɛrɛ gosi kunkolo numanfɛla fana a ka trembleli o fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ ko fɔ nka o hɛrɛ sɔrɔ in bɛ kɛ ni i yɛrɛ ka jija ye o bɛ tɛmɛ fiɲɛ jumɛn fɔ ni a kɛra kunkolo numanfɛla bɛ ka to ka lama waati bɛɛ i b'a fɔ ko ne yɛrɛ kunkolo numanfɛla bɛ ka dɔn i bɛna kibaruya dɔ sɔrɔ teliyarɔ nka ni i fari ma fa ni wulila ka taa o ko in na bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o bɛ diya i la kosɛbɛ i n'a fɔ misali la n'i ye jagokɛla ye ni kunkolo numanfɛla tora a bɛ lama tile damadɔ dɔw nana fɔ i ye ko ko a yɛrɛ fɔra ko marchandise dɔ nalen nin yɔrɔ la ko misali la a k'a fɔ ko sukaro yɛrɛ dɔ jiginna nin yɔrɔ la k'u bɛ ka bɔrɔ feere 300 o don fɔ waati o y'a sɔrɔ bɔrɔ bɛ 7,000 8,000 na yarɔ i b'a ye komi a tigi ma tiɲɛ fɔ mɛ ne y'i fari foni ka wuli ka taa teliyarɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔ la tiɲɛ don donc kunkolo numanfɛla ka dɔ bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o b'o hɛrɛ sugu sɔrɔli dɔ in ye hɛrɛ ye wala parce que cɛsiri ye ne ma wuli ka fɔ e ye fɛn bɛɛ kɛ ko nin ye nkalon ye k'o bɛ se ka kɛ cogo di donc a hɛrɛ tɛ sɔrɔ o yɔrɔ la. Ok Seko an ye faamuyali sɔrɔ olu la kosɛbɛ an b'a bisigiya k'a fɔ ko filɛlibagaw fana ye a faamuya kosɛbɛ maa dɔw bɛ to ka batagiw ci ka ɲininkaliw kɛ yala wolodon na bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ na ko n'an bɛ se k'an da don o la k'o walawala donc an bɛna lajɛ
n'a kɛra tafsir o tafsir an bɛ kelen ta la ka se k'o walawala an filɛlikɛbagaw ye walasa cogo min na u ka se ka faamuyali ta olu sɔrɔ olu la an bɛ bita fɔlɔ kɛ sa i n'a fɔ kalo farafin kalo i n'a fɔ ni den wolola don min na n'a bɛnna farafin kalo tile fɔlɔ ma yala ni bɛ se k'i da don la k'o walawala. An bɛ an balimaw fo u ka ɲininkali la nin b'a yira k'a fɔ an ka danbe kow ka d'u ye an kana an ka danbe kow fili parce que kalo ye naturellement kalo ye min bɛ ye ɲɛ na ala ka fɛn de don kuranɛ a y'a tɛmɛ n'a kan sisan k'a fɔ su ni tile ani kalo ninnu k'olu bɛ ala ka kabako dɔw de wa kabakow fana bɛ u la donc ni maa min muso min jiginna farafin kalo tile fɔlɔ tare bɛ o ye o den sina o b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a mana don diɲɛ ko o ko a bɛ garisɛgɛ duman sɔrɔ a mana don fɛn o fɛn n'a y'i bolo don ko o ko o bɛ kɛ change ye a bolo yarɔ mɔgɔ dɔw bɛ n'u y'u bolo don bagan baara la o bɛ ɲa f'a bɛ kɛ gɔlɔmayira ye n'u ye jago daminɛ o b'o cogo mana don ko o ko o bɛ ɲa donc den min bɛ wolo farafin kalo tile fɔlɔ o den faso bamananw ka jateminɛw ni tɛmɛfiɲɛw la o den ye den garisɛgɛtigi ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ dulon o la o tɛ dulon mɔgɔ la komi alakira yɛrɛ ka hadisa dɔw fana bɛ olu sɛmɛnciya o ye kalo tile fɔlɔ den minnu bɛ wolo o ye olu ka kibaruya ye. o faamuyara an b'a bisigi k'a fɔ u ye faamuyali sɔrɔ fɛnɛ na n'a sɔrɔ folikan b'i bolo k'o ɲɛsin an filɛlikɛbagaw ma walasa cogo min na an ka bi babu kɔni o jɔya. Famata Jane k'i fo ka foli daminɛ i yɛrɛ la kosɛbɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ala k'i bolo mɛn i ka kow la ala k'an ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na ka an tɛ sɛgɛn ka nafi dugure fo faransi k'a fo k'a ka cɛkɔrɔba fo Alasani Dugure ka professeur Alasani Kɔnɛ yɛrɛ fo ɲɛma ɲuman don ala ka kow taa ɲɛ halisa an yɛrɛ jɛɲɔgɔn kelen min an b'o ka foli kɛ k'o fara nin na n'o ye Amidu Sise ale ye Badilabugu boulangerie dɔ bɛ yen ko Buruɲuma o ye Gérard don ale ye maa sɛbɛba dɔ a fana man ka émission in filɛ kosɛbɛ an b'a fana fo i Jane. Ok n'aw mago bɛ k'a ka émission k'a ka aw lakodɔn fan o fan fɛ a bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira la min ye 96 40 41 52 bamanankan na 96 40 41 52 aw k'an bɛn juma wɛrɛ.